donc je pense que ne va tout elle va famille en fait fois tu veux faire une forme une degré là ou tu es pas mais anya il fait qu'à faut que il tout là il a c'est tout gâté finalement ko mais tout gâté clair ko voir ti mais il y a vidéo beaucoup où il a tout gâté voir ti après qu'il y a voilà c'est à chaque occasion tu cherches à comment voilà autre la guerre ta mo do la guerre c'est anglais bon il a ko ba bon tu vois sur là kada ti barba ko to ma ba ti kana la janna kara semaine mo shi mu be ba ti fa ko après les 5 clés atron na je 5 clés wo ro di tigran la me fa am nga no aka agra ko vraiment ta mu ka fa ma afa sa no dia ka wa ben to ma yele mu ke ko d'accord vous me fait comment voir Furumuso kɛrɛfɛ ka bɔ a denw kɛrɛfɛ c'est-à-dire k'a ka baara bɛɛ bila talabuni ma ɲɛnɛ comment i tulo bɛ nin na c'est-à-dire k'i taara lajɛ siɲɛ kelen c'était pas suffisant i kun kan k'i furumuso abandonné i kun kan k'i fa n'i ba abandonné i kun kan wuli ka bɔ i denninw kɔrɔ i kun kan k'i ka baara bɛɛ bila ka t'i occupé parce que talabuni ma ɲɛnɛ a bɛ dɔgɔtɔrɔso la i t'i sigi a kɔrɔ or la ne ko ngete ke fo ye diɲɛ kɔnɔ faransi ya ni banana tubabu fɛ yan ni banana u bɛ taa fleur de d'i ma fleur u bɛ taa u ɲɛ da e kan dɔrɔn ka fleur ni bouquet de fleur d'i ma dɔrɔn ka taa n'u sen fila ye wa hali ni sara bouquet de fleur kelen de bɛ d'i ma tubabu fɛ yan e y'i ja kuma taara sigi a y'a seko k'i a y'i dɛmɛ tubabu fɛ yan ni banana sakɛ pour soi Dieu pour tous sakɛ naso sakɛ n'i bɛ saya dilan ka tubabu denni tubabukɛnin bɛ t'i lajɛ hôpital la a bɛ bouquet de fleur de da i disi kan ka taa n'a sen fila ye n'a ka di mɛlɛkɛli mɔtɔ kɛra da ni lahara de a ka tɛmɛ ni ye a ka raccourci kɛ ni o y'i kungo de mais bouquet de fleur kɔni gɛrɛsɛgɛ y'o ye e delila ka tubabu dontɔ ye banabagatɔ ka enveloppe déposer e delila ka tubabu ye k'a ka baara bila ka t'i sigi banabagatɔ dɔ kɔrɔ e delila ka tubabu ye ka banabagatɔ ka bana financer e y'o ye tubabu ni banana teriya tɛ dɛ hali furumuso bouquet de fleur yan fɛn bɛɛ fleur de anw dun fɛ sagaw de b'o dun bouquet de fleur de bɛ d'i ma comme tubabu jogoninw de ka di aw ye bon pour votre information yanni banana bouquet de fleur de bɛ d'i ma enveloppe dɔgɔtɔrɔso la o ye Mali de ye ka taa ni enveloppe ye banabagatɔ kɛrɛfɛ ka da k'a ye nin kɛ furasɔngɔ ye ni fa ni ba cɛ n'o tɛ Mali de ye sinon yan bouquet de fleur de don n'a diyara ye n'a taara a k'i ju la k'i da n'a ye mais i bɛ bouquet kɔni minɛ han comment bɛ t'e lajɛ dɔgɔtɔrɔso la siɲɛ kelen k'o tɛ bɔ o tuma na e ba min y'i seri ka bɔ a wɛzɛrɛ fɛ o tun bɛ min comment de y'i wolo comment de kɔnɔ da i ba la comment de i ba furu siri comment de i ba ka kɔɲɔmina sa a e kalifala a ma o tuma min y'i seri ka bɔ a wojugu fɛ dun o ka yɔrɔli kɛra mun ye a ma dan k'a ka baara bila dɛ ale yɛrɛ de tun kan k'e furakɛ a tun kan k'a yɛrɛ kɛ médecin de ni tɛ jugu sago denya kan fɔ yɛrɛ da ye ka adamaden bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye tantɔ ka adamadenw envier